Musotele kanbagaw assalamu alaikum aw bisimila ka kunnafoni kɛnɛ kan min ye bakuruba damadama ye olu filɛ ni ka ɲɛsin kunnafoni ko ale lahalaya ma min ye musotele ale ma kuma ɲɔgɔnya min ɲɛsinnen bɛ ayiwa ANCD ni o ye agence nationale pour la communication et le développement ale ɲɛma fo ka taa se lakanako yɛrɛ hukumu kɔnɔna na min ye jɛkulu sigilen bɛ sen kan walasa ka se ka bamanci wale tigilamaw ka olu kɛlɛ min ye lamɛrikɛn jamana kɔnɔna na lakanaba tigilama kelen ni o ye polisigilaka ye ale kɔni tola a ka jogoni da la ayiwa min kɛra mankan min kɛra arabado janvier kalo tile 6 lamɛrikɛn jamana kɔnɔna na fo ka taa se seko ani dɔnko ale hukumu kɔnɔ min ye ayiwa musotele a wulikajɔ kɛ ka kanja kuyate ka ale kuma ɲɔgɔnya ninnu ye bakuruba damadama ye an bɛna minnu walawala aw ye musotele sanfɛ aw bisimila a dangana ka kunnafoni kɛnɛ kɔnɔna na ka ɲɛsin kunnafoni ko ale lahalayaw ma Mali kɔnɔna na min ye ayiwa cakɛda min sigilen bɛ kunnafoni ko taasiraw la Mali yɛrɛ tɔgɔ la ni o ye agence nationale pour la communication et le développement ale ɲɛma ni o ye Amadu Onbotimbe musotele wulila ka ale sɛgɛrɛ fɛn min ye ale ka ca ɲɛsinin bɛ fɛn minnu ma ani u jɔyɔrɔ min ye kunnafoni ko la ayiwa jamana yɛrɛ kɔnɔna na ka se ka faamuyali sɔrɔ o la min sɔrɔla ka na o la an ka jɛ an k'o lajɛ. L'Agence nationale de communication pour le développement ANCD a créé en 2017 a créé un ko a daminɛna o la État ye conseil des ministres la u ye décision ta k'an kɛ agence ye an dayɛlɛ k'an bila walasa Mali politiki min ɲɛsinnen bɛ kunnafoni di sira ma min bɛ se ka Mali baarakɛlaw dɛmɛ ka baara taabolo la cogo min na ka Mali tɔnɔ secteur bɛɛ kelen-kelenna ta ka u dɛmɛ ka kunnafoni sanuman di k'a lase baarakɛɲɔgɔnw ma cogo min na anw kɛlɛla o de kama donc anw ka baara ye min ye ka vidéo kɛ ou bien ka formation kɛ ka ɲɛsin Mali sɛnɛkɛlaw ma Mali baganmaralaw ma Mali mɔnikɛlaw ma Mali jagokɛlaw ma ka ɲɛsin maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma mɔgɔ mago bɛ bilasirali la bilasirali bɛ se k'i permettre ka i ka baarakɛyɔrɔ lakodɔn ani ka kunnafoni jɛnsɛn i ka baarakɛyɔrɔ taabolo kan donc anw ka baarakɛyɔrɔ jɔra o de kama k'an ka faso gouvernement dɛmɛ a n'a ka partenaires dɛmɛ ka kunnafoni lase mɔgɔw ma ani ka mɔgɔw kalan cogo la min bɛ se ka u permettre u mago bɛ fɛn minnu na u ka se ka o lasɔrɔ cogo min na donc o sababu la anw ye centre kɔrɔba ye parce que nin y'an san 31 ye an bɛ yen nɔ an bɛ yan a tɔgɔ fɔlɔ ye CESPA ye centre de production audiovisuelle centre de service de production audiovisuelle donc a daminɛna ni o de ye fo ka na ANCD la EPA créé en 2011 fo ka na se sisan nɔ PNCD an créé ka kɛ PNCD mise en œuvre kɛla ye an ka politique nationale de communication pour le développement kalifalen don anw de la jamana in kɔnɔ ani Mali partenaires pour que a bɛ se ka o politiki jɛnsɛn cogo min na donc bakuruba la an ka baara ye mun ye anw ka baara ye ka conseil en communication di mɔgɔw ma conseil di mɔgɔw ma communication na an ka baara ye mun ye ka mɔgɔw dɛmɛ u kan ka taabolo minnu ta u ka baara taga cogo la k'u kalan u ka baara kɛcogo la wa an bɛ jaw dilan o jaw u permet ka u ka baara faamu cogo min na k'a lase dugumamɔgɔw ma ou bien k'a lase baarakɛɲɔgɔn tɔw ma jamana fan bɛɛ fɛ an b'a fɔ o ma ko paquet pédagogique an bɛ paquet pédagogique dilan ka taa mɔgɔw kalan o la an bɛ vidéo ta an bɛ yala n'a ye jamana kɔnɔ a bɛ fɔ min ma ko vidéo mobile ka taa kunnafoni di mɔgɔw ma jamana kɔnɔ lahala dɔw la lahala minnu kan ka dɔn maliyɛn bɛɛ fɛ mais n bɛ exemple ta virus Ebola in kan an ni ministère de la communication bɛ ka yala jamana kɔnɔ pour que ka bana in ko fɔ mɔgɔw ye k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ye i kan ka fɛn disposition minnu ta pour que mɔgɔw kan ka disposition minnu ta pour que k'u yɛrɛ tanga bana in kɔlɔlɔ ma donc o y'an ka baaraw ye mais an bɛ vidéo fana kɛ o fɔ min ma magazine ni microprogramme ni voilà documentaire an b'o olu fana kɛ walasa ka Mali baarakɛyɔrɔ dɔw bɛ yen olu tɛ lakodɔn se ka lakodɔn cogo min na u ye mun kɛ depuis u créera u ka baara ye mun ye u kan ka mun de kɛ minnu y'a baara bénéficier olu fana ye hakilina ye mun ye a baara in taabolo ni fɛnw na donc an bɛ o bɛɛ kɛ
k'a di mɔgɔw ma parce que mɔgɔw b'a commandé an fɛ an b'a bɛɛ kɛ k'a di mɔgɔw ma fɛn bon o sababu la an ye minɛn caman sɔrɔ alhamdulilayi minɛn b'an bolo caméra caman b'an bolo studio b'an bolo drone b'an bolo matériel de sonorisation b'an bolo matériel de sensibilisation b'an bolo écran géant b'an bolo an bɛ bɔ ni o équipement bɛɛ ye ka taga yɔrɔ o yɔrɔ la mɔgɔw mago bɛ o minɛnw na yɔrɔ o yɔrɔ la an bɛ taga n'o minɛnw ye ka taa o minɛnw d'u ma ou bien ka t'u kalan a la ou bien ka taa an ka baara kɛ ni o minɛnw ye donc anw ye agence ye mɔgɔw kan ka nata agence min nɔfɛ. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen jɛkulu bɛ ka sigi sen kan ni a bɛ wele ko opération Eclipse o jɛkulu kɔnɔna na olu bɛna ka baara bɛna ɲɛsin fɛn min ma o de ye ka se ka bamaci wale tigilamaw ka olu kɛlɛ Mali kɔnɔna na ka ɲɛsin nin waati ma min ye ayiwa minisiriso min ɲɛsinen bɛ Mali yɛrɛ kɔnɔna na ayiwa lakana tigilamaw ale ni min ka ka fɔ jamana yɛrɛ lakana bɛ se ka sabati cogoya min na ni sɔrɔdasiw kunkanko kibaruya olu ye a yira k'a fɔ fɛn min ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen o bɛ ka sigi sen kan nin waati na o jɛkulu kɔnɔna na sa min ye Mali yɛrɛ kɛlɛkɛcɛw ye ni o ye faamaw ye olu bɛ a la ka taa se Faransi kɛlɛkɛcɛw ma ni o ye Barkan fo ka taa se ayiwa cɛncɛnka jamanaw bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan jamana 5 tɔgɔ la ni o ye G5 Sahel ye o kɛlɛkɛcɛw fana b'a a la min ye jɛkulu in a lajɛrɛ kun ye sa o de ye ka se ka bamaci wale tigilamaw kɛlɛ ni o ye groupe d'armée terroriste ye min ye kɛrɛnkɛrɛnna nin waati laban ninnu na ka bɔ camancɛ yan fan yɛrɛ fɛ Mopti mara ale ni Segu mara min ye bamaci wale tigilamaw ye sa u ka waleyaw juguyalen bɛ nin waati ninnu na min ye Dɔgɔfiri ale dugu yɛrɛ o ni a lamini na wa min ye foro sɛnɛ yɔrɔ minnu bɛ yen ni u bɛ wele ko zone KO 1 2 ani 3 min ye bamaci wale tigilama ninnu ye ɲɔnɔ ale mara kɔnɔna na u ye wulikajɔw kɛ min ye arabadon janvier kalo tile 6 ka se ka taa tasuma don ayiwa malo forow la min ye malo minnu ni u sanena ni u ma kan fɔlɔ fɛn min kɔni ye tasuma donna olu la janvier kalo tile 6 bamaci wale o tigilamaw fɛ min ye Farabugu ale minɛnen kɔ Dɔgɔfiri ani a lamini ɲɔnɔ marabolo nin waati na yɛrɛla k'a fɔ bamaci wale tigilamaw u ka ayiwa waleya cɛjugu u bɛ ka tɛmɛ ni u ye fɛn min ye Mali yɛrɛ kɛlɛkɛcɛw kɛrɛnkɛrɛnna minisiriso min ni u ɲɛsinen bɛ lakana kunkanko kibaruya ma olu y'a yira k'a fɔ nin jɛkulu sigilen bɛ sen kan walasa bamaci wale tigilama ninnu ka se ka u kɛlɛ fɛn min ye dugumaw olu ka lakana tilalen kɔ u la min ye Farabugu tɔgɔ la bamaci wale tigilama u bɛ ka yɔrɔ wɛrɛw matarafa fɛn min ye lakanabaliya yɛrɛ kɔfɛ min ye kɔngɔ ye u b'a fɛ ka o bila dugudenw na min ye i ka dɔn k'a fɔ u ka malo sɛnɛnenw yanni olu ka kan ayiwa nin waati laban ninnu na u ye tasuma kɔni bila olu la min ye jamana ɲɛmaaw yɛrɛ sa u y'a yira k'a fɔ u bɛna fɛɛrɛ ani dabali teliman sigi sen kan joona walasa ka se ka ayiwa ni dugumasina ninnu ka lakana sabati o yɔrɔw la Mali kɔnɔ nin waati na min ye coronavirus ye ale kibaruya olu filɛ nin ka kɛ ni nin waati na min ye maa 7,000 ni 459 olu ye banakisɛ in sɔrɔ olu cɛma maa minnu kɛnɛyara sa o ye maa 5,000 ani 212 ye a kɛra sababu ye ka maa minnu tanya Mali kɔnɔ nin waati na o ye maa 287 ani 7 ye l'Américain jamana kɔnɔna na min ye mankan min wulila ayiwa o yɔrɔ la nin waati laban ninnu na kɛrɛnkɛrɛnna arabado min ye ayiwa Capitole ale kunkanko kibaruya la sa min ye lakanaba tigilama kelen ni o ye polisilaka kelen ale tora a ka joginida la min ye ayiwa ni finitigilakan ye ni polisi don l'Américain jamana kɔnɔna na ayiwa mankan minnu wulila i ka dɔn k'a fɔ arabado l'Américain jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnna Donald Trump ale kanubaw wulila ka ayiwa bana minnu don fanga taabolo la nin waati ninnu na min ye nin polisilaka ni o ye Brian Sneknik ye ale kɔni tora a ka joginida la ka kɛ ni alamisadon janvier kalo tile 7 ye fɛn min ye mankan min wulila i ka dɔn k'a fɔ wasadenko kunkanko kibaruya la janvier kalo tile 6 l'Américain jamana ale kɔnɔna na min kɔni ye maa 4 bɔɲɔgɔnko ye olu tora a la fɛn min ye musolaka kelen ale kɔni ye marafakisɛ sɔrɔ ka sɔrɔ a ma lawuli ale ma min ye maa 7 tɔ fana ye i ka dɔn k'a fɔ olu ka ntanyani ayiwa min ye o kunkanko kibaruya olu ma perepere latigɛ ayiwa min fana ye nin polisilaka kelen ayiwa Brian Sneknik ale kɔni tora a ka joginida la ka kɛɲɛ ni ayiwa nin waati laban ninnu ye Mali kɔnɔna na min ye seko ani dɔnko hukumu kɔnɔna na ayiwa Kanja Kuyate muso tele wulikajɔ kɛ ka ale sɛgɛrɛ i n'a fɔ ayiwa juma o juma ladalako la min ye seko ani dɔnko tigilamɔgɔ dɔ ye an bɛ ale kuma ɲɔgɔnya Kanja Kuyate min ka dɔn k'a fɔ ni dɔnkilidalaba don ngaraba don muso tele ayiwa min sɔrɔ ka na o kuma ɲɔgɔnya kɔnɔna na an ka jɛ an k'o lajɛ
alhamdulillah rabbil alamina Kanja Kuyate de ni ne fa jeli mba jeli nyara jeli kun saba dafale kabo kita kuru ni burafo kabo burama Kuyate ni jeli tumani Kuyate la kabo kama Kuyate ni nyagalen Kuyate namsa dangola kabo kanifi jabate la oye banyan faye aywa ne yɛrɛ na jeliya la kabiri denmisɛnna ma kabiri mpitini dumbe école la mbe dɔnkili la classe kɔnɔ aywa fo nana to la ka furu kɛ ka taa furu la Kayi ka sigi Jelibuya Jara kun aywa n buramuso tun ye ŋaraba ye Tafasumano aywa na jeliya tɔ yiriwara n cɛla de la o de Ala sago sago parce que kalan de tun ka di ne fa ye ka tɛmɛ dɔnkilida kan a ma sɔn ka dɔnkilida ma dɛ n fa ma sɔn n fa ni n ba bɛɛ u ma sɔn ka dɔnkilida ma ni n bɔra dɔnkilida yɔrɔ n tun bɛ n ka wari dogo de n b'a mɔrɔmɔrɔ ni n ba bɛ n bugɔ de wari bɛ buru a b'a fɔ de e bɔra dɔnkilida yɔrɔ n b'a fɔ awɔ ne bɔra dɔnkilida yɔrɔ de donc n y'o gɛlɛyaw sɔrɔ awa hali ne kɔrɔmusow ka furu bɛ kɛ don min na o y'a sɔrɔ ne bɛ dɔnkili la n bɛ école la ayiwa n kɔrɔmusow ka furu folilaw nana u ni gitari nana u tun b'a fɛ ka deli fara fɔli kɛ ne fa ko n ba gitari fɔlaw bɛ na la n kana i dɔnkililakan mɛn dɛ ne ko ayi n tɛ dɔnkili la sa ko n'aw bɛ dɔnkili la a ye n bila so kɔnɔ k'an siri k'an bila so kɔnɔ ka da sɔgɔnda la ayiwa da sɔgɔlen da la n kasira ka kasi ayiwa laban na ayiwa ne ye n kan labɔ ko nin ye jɔn mankan ye ko Kanja mankan tɛ k'a ye min k'a ye so kɔnɔ u ye n nabɔ ka na n ka dɔnkili la o y'a sɔrɔ denmisɛnya bɛ na mɔgɔ furuku tun tɛ o tuma ni ko kɛra dɔrɔn ni bangebagaw y'i nɛgɛ dɔrɔn i bɛ to i bangebagaw ka kuma kɔfɛ n nana dɔnkili la biennalew tun bɛ yen théâtre régionalew tun bɛ kɛ ayiwa fo ka se biennale ma ayiwa komi n kodɔnna ni dɔnkilila ye ayiwa n nana fɔ an baramɔgɔw ye ko an ka dɔnkili la n dɔgɔnin dɔ bɛ yen ale sigilen bɛ kɛnɛ ma ko Jɛtɛnɛ ale ni ne de ale tun bɛ dɔn de kɛ donc ale tun bɛ dɔn kɛ ne tun bɛ dɔnkili la a y'an ta o cogo de la k'an bila biennale ka sira fɛ fo nana don biennale orchestre Sidi Yassa de Kayi n ye dɔnkili la Sidi Yassa fɛ a ko lalɔnna ten de fo ka duwawu kɛ aw yɛrɛ ye Ala ka barika don télévision in na Ala ka barika don télévision in na anw minnu wulila ka na ne sɔrɔ n ka sokolonin in kɔnɔ ka na n ɲininka ni n sera kuma jaabi cogo la ni ma se kuma jaabi cogo la k'o yafa deli k'aw fɛ o de Ala sago sago ka duwawu kɛ Mali bɛɛ lajɛlen ye voilà mais mɔgɔ n'i kɛra artiste fɛ n'i kɛra jeliw fɛ ka duwawu k'u bɛɛ lajɛlen ye u ka jeliw ni artiste u k'a ni yɔrɔw d'an ma a sera sa Famaw u k'an place d'an ma dɛ l'homme qu'il faut à la place qu'il faut u k'o de kɛ voilà an b'o dɔrɔn ɲini u fɛ voilà Muso Tele kanubagaw nin bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniw na min ye ayiwa foli ani tanu ye an b'aw fo o la Muso Tele ale sugandili la an b'a fɔ ye a k'an bɛn waati wɛrɛ inshallah